Ala k'an dɛmɛ. O kɔfɛ, wariko. Naam. Wurudi n bɛna d'i ma sisan. I bi o ko ko baloko yɛrɛ bɛ yen ɲinan, an t'o di fɔlɔ. Balo ɔ wari, an b'a fila bɛɛ di sa kɛ. Wari, ka wari sɔrɔ, i kɔni warimisɛnnin tɛ ba i kun wa i tɛ juru ta, n bɛn'o d'i ma de. A misɛnnin tɛ ba i kun wa i tɛ juru ta, i mago ma jɔ min na, o bɛ kɛ fana, fo n'i y'a bila dɛ. Lahara ko tɛ o. Kɔlɔsi minɛ dɔrɔn, i ka asafurulayi kɛ siɲɛ 100, asafurulayi, asafurulayi. O tɛ wurudi in ye dɛ, mɛ o de ye sayifulu jaba ye, dugawu jaabi tile. N'o banna, sɔli ka kira ka siɲɛ 100. Olu si tɛ wurudi in ye. Wurudi in yɛrɛ, i b'a fɔ bisimilahi rahman rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, rahman rahim, maliki yomidin. I b'i jɔ maliki yomidin, maliki yomidin, maliki yomidin, 241. A den kelen na, a laban, n'i ko maliki yomidin, i bɛ sura tɔ fɔ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in fo wala dɔɔnin na. N'o banna, i b'a mun ɲɛna, i b'i tɛgɛ fila don pɔsi kɔnɔ, i bɛ wuli k'i jɔ k'i munumunu. N'i y'o kɛ diɲɛ don o don, don o don, i bɛ wari minɛ i ma sigi ni min ye. Lahara ko tɛ a kɔrɔbɔ min tɛ jate yɛrɛ la fiyewu. Bon, n'i ye jagokɛla yɛrɛ ye, ni cogoya b'i bolo, i sigilen ka minɛnw kunna, e ka to k'a wurudi ka taa dɔrɔn. Bon, n'i yɛrɛ sera ka nin yɛrɛ wurudi su ni tilegan fɛ, c'est à dire tile fɛ k'a wurudi, su fɛ k'a wurudi, f'i ka sa, i mago tɛ jɔ wari dɔ la k'i bɛ taa juru ta dɔ fɛ. Sababu bɛ na minɛ wari yɛrɛ de gundo ye maliki yomidin ye. Komi anw tɛ mori ye quoi, n'o tɛ a wo n'u mɛ adama b'a ɲɛdɔn, adama b'a ɲɛdɔn. Ɔ mɛ nin ye a Ala wele yɔrɔ dilen ma ka i mago ɲɛ sisan sisan. Bon, n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka a giriman minɛ sisan, i bɛ sin ka a 241 sigiyɔrɔma hakɛ dɔ kɛ sa, sigiyɔrɔma saba i jaw, 7 i ja, sigiyɔrɔ kelen o kɛ dɔrɔn, ni a kumaba ni hami dɔ ye, i k'o d'a kan, n mago bɛ 20,000 na sisan, nin ko in de bɛ yen t'i ka ci la. Mɛ wurudi ne tiɲɛ yɔrɔ ye min ye, ne yɛrɛ ye min kɔlɔsi a la, o de ye n'i y'a wurudi, ni dɔ nana ni 100,000 ye k'i ka t'o di dɔ ma, aa, kan'o minɛ. I b'a fɔ ko a bila i kun ye fɔlɔ, c'est à dire parce que o de mana na dɔrɔn, n'o kɛra ne la kuma caman, ne ta tɔ bɛ sumaya. O bon, n'i y'o ye, n k'o f'a ɲɛna, n'o tɛ i kɔni bolo bɛ don wari la, i bila i kun, mɛ pour que k'a k'i ta ye, i k'i ta kɔnɔ, ba bɛɛ t'a la, f'i ta ka na. So a fɔ a denkɛ muso ma, o t'i ta ye wa, a denkɛ muso ma fɔlɔ, komi n bɛ tila ka minɛ wuli, a t'i bolo sa, wari in t'i bolo fɔlɔ sa. N'i tilara dɔrɔn, i ta bɛ na, i bɛ sɔrɔ k'a minɛ sisan k'a ɲɛnabɔ. O ye wariko sira ye. Dɔw ye n kɔrɔ ko k'a bila yan, mɛ an bɛ taa ni baloko yɔrɔ ye. Ɲɔ tɛ ɲinan dɛ, baloko gɛlɛn bɛ ne yɛrɛ la bi, a b'an bɛɛ la fana koyi. N bɛna a fura d'a ma, dutigi bɛɛ k'i janto a la. K'a fɔ dɔrɔn subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar siɲɛ 50, n'i ye nin kɛ don o don, su fɛ, tile fɛ, f'i ka sa, kɔn t'i minɛ. A kɔrɔ bɔ hali n'i ma sɛnɛ kɛ fiyewu. Mais ala kira y'a di musokɔrɔba min ma, o nana kira yɔrɔ de, kisi n'a kira kan, ko ale den de sara kɛlɛkɛyɔrɔ la, den tɛ yen bilen, wari tɛ yen, wa a tɛ se ka baara kɛ. Kira ko n bɛna fɛn dɔ d'i ma, f'i ka sa, i tɛ juru ta wa kɔn t'i minɛ. O de ye nin ye. Mais ne y'a d'e ma pour que k'i dɛmɛ k'i to i ka foro kɔnɔ. Ha, mais surɔ baara o de ye jɔ ma sɔrɔ, n tɛ ka baara kɛ bilen, ne yɛrɛ k'an ta k'o ye, ne yɛrɛ min y'a di, ne tɛ baara kɛ koyi. I bi a kɛ, a b'i dɛmɛ. Cɛkɔrɔba, ne tɛ se ka fɛn kɛ bilen dɛ, a saba kun dɔ bɛna wari di ma, i sigilen. Musokɔrɔba ko kira ma ko walahi, ale ma nin kɛ su fɛ abada ka si kɔn na, a m'a kɛ tile fɛ abada ka kɛ kɔn na. Ni nin kɛlen kungo la, hali ni jinɛw bɛ t'i sɔrɔ ka taa fɛn dɔ d'i ma, o b'a d'i ma. A y'a kɔrɔbɔ, bamananw ko n b'a fɛ wa n bɛ sa a nɔfɛ. Donc ala ka kan to, ala ka jugu dɛsɛ an na, ala kana an malo, ala kana an labila, ala kira kama. Sɔli ala.